bon ko mɔgɔ min ni mɔgɔ nana a y'i ka biye tigɛ ko i ka taa hiji yɔrɔ la e ye fantan de hari i ka balo t'i bolo bon a ko i biye tigɛra i bɛ taa hiji yɔrɔ la e ko juru bɛ e la i ka balo t'i bolo a ka wari in d'i ma i k'a k'i ka balo ye ou bien a ka wari in d'i ma i k'i ka juru sara a ma sɔn yali ni e ye hiji in to ye jalaki b'i la wa ni yɔrɔ la fɔlɔ ni ye hiji in to jalaki t'i la hiji ma wajibi kan hiji ma wajibi kan n'an b'a fɔ ye wajibi to ye e ka balo ma dafa juru b'i la hiji ma wajibi kan mais ni mɔgɔ dɔ ko a b'i la hiji a yira la a k'i ewa i ka balo sa ye ou bien a yira la a k'i ka juru sara n'a ma sɔn k'o kɛ i bɛ se k'i lasara jurumanintigiw ma awa an yɛrɛ b'a dɔn ne ye fantan de hari n ka balo tɛ n bolo mais mɔgɔ ye n ka biye tigɛ ko n ka taa hiji yɔrɔ la n ko a ka wari di balo tɛ ne bolo fɔlɔ n ka balo sa a ma sɔn a ko ale ye biye de tigɛ dɔrɔn ka taa bon n ko a ka wari di n k'a ka juru sara a ma sɔn i bɛ sari n ma n ka hiji cogo ye nin de ye dɛ dɔnni kibaw ko i ka taa hiji lala n'i taara hiji nin fana la i sarila ninnu na ni ma sɔn ka wari in d'i ma lala i bɛ duwawu minnu kɛ duwawu jaabi yɔrɔw dɔn i bɛ duwawu minnu kɛ ala bɛ se ka nɔgɔya nati ka nɔgɔya k'i ye ka na ni sababu ɲuman dɔ ye ni balow bɛ sɔrɔ juruw bɛ sara parce que bato yɔrɔ ni di duwawu jaabi yɔrɔw fana de don bon ko dɔ ko ka jama wele kana furusiri yɔrɔ la ko bidiya don lesiri b'o la bidiya t'o ye ciden ko furu yɛrɛ a ka bange a ka jama ka caya o de ka ɲi mais o de y'a to dɔɔnikɛbaw ko hali ni furu bɛ siri jama dɔgɔyara cogo o cogo Ibn Baji b'a fɔ a ka kitabu kɔnɔ a bɛ furu ko fɔ kɛ kitabu kɔnɔ furu siri yɔrɔ kɔni mɔgɔ 4 ka sɔrɔ ye muso ka waliju ani cɛ yɛrɛ ou bien a ka wakilu ani seere 2 mɔgɔ 4 kɔni ka sɔrɔ furu siri yɔrɔ la al-qabul wal inzab o bɛ muso ka waliju ni cɛ ou bien cɛ ka wakilu seere fana bɛ seere 2 bolo donc a dɔgɔma ye o de mɔgɔ 4 kɔni ka ɲɔgɔn sɔrɔ furu siri yɔrɔ la mais ni mɔgɔ min ye mɔgɔ wɛrɛ fana wele ko furu siri in ka kɛ u ɲa la hɛrɛ de don nisɔndiya de don baasi t'o fana la o tɛ bidiya